Ne nana Hawa ni fulakɛ sɔrɔ cogo min na, ne nana Hawa ni fulakɛ galawusolen sɔrɔ ɲɔgɔn na cogo min na, u bɛ fo k'a kɛ tan. U tun bɛ k'a kɛ tan nɔ. Jɔ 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 jɔ. Kɛ tan. Kɛ tan. N ka dara fɛnsɛn. N ma ɲinɛ o kɔ wa? Alhamdulilah. I sigi sigi. Ko ka taa jumɛn fɛ sisan? Saka e tilala. Ko ka taa jumɛn fɛ? E nana nana sabali sa. Saka nin ka taa dara fɛnsɛn, o bɛna mun tiɲɛ? Taara ne ye koyi. Yɔrɔ dɛ, ni Awa ko yɛrɛ tɛ, ne ye nɔnɔ in bɔ misi min na, misi in ka jugu, a ka farin, a ye sanu da ne kan. Han, k'an fa bɛ dimi dimi. Fulakɛ ko Awa ye cɛ sɔrɔ bi ka b'u ka dugu la, alhamdulilayi. Bisimila ne ka du koyi. Nka kabini dennin in donna yan nɔ, wariw bɛ ka tunu tunu. Kunun sɔgɔmada fɛ ne ka 10 tununna. An ka taa. Ee ee Saka, mun de kelen bɛ yan? Awa, mun bɛ yen? Ne bolo de b'a la ka tɛgɛ dimi de kun wulila sa, mun bɛ yen cogo di? Fɛn min tɛgɛ dimi wulilen kun don, ne tun bɛ k'o de fɛ. E fana. Démarche bɛ cogo di? N fara waliden la sa, démarche cogo di?